An balimaw aw ni yan kibaruya b'an bolo ka ladaw tulo ka o de ye k'a fɔ aw ye ko sibiri don tɛmɛnen Gawo kɔnɔna na premier ministre ka tagama hukumu kɔnɔ a ye layidu caman ta yen nɔ a b'a yira a ka kumaw kɔnɔna na k'a fɔ ko gouvernement bɛna fɛɛrɛ kɛ ni ka ekɔliso minnu tun datugulen don depuis 2012 mankan fɛ ko ka gouvernement bɛna fɛɛrɛ kɛ k'olu bila sen kan walasa denmisɛnninw bɛ se ka taa ekɔli la cogo min na ko wa ko a b'a yamaruya mairies fɛ ko u ka ekɔli karamɔgɔw ta n'o ye bénévoles ye ko wa ko gouvernement fana bɛ engagé olu fan fɛ ni ka olu sara 50,000 kalo la ani ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ k'a lajɛ ka denmisɛnnin 900 fana ko o former walasa olu bɛ se ka baara kɛ Gawo kɔnɔna na cogo min na ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a ladaw tulo kan k'a fɔ ko marisi kalo tile 19 tɛmɛlen Ɲamakɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲamakɔrɔ ko an ka finitigiw k'olu taara du dɔ kɔnɔ ni ka taa ni o du mɔgɔw bɛɛ a yirala k'a fɔ ko u tagali sɔrɔla de ko denmisɛnnin dɔw de tun sigilen don du masinama in da la ko u ni finitigi dɔ de sera ɲɔgɔn ma ko finitigi n'a ka muso de tun don ko kumaw de fɔlen ɲɔgɔn kɔ finitigi masinama in ye wele bila tɔw ma ko u nalen denmisɛnninw bolila ka don so kɔnɔ finitigi tɔw nalen olu m'a ɲɛɲini u ye mugu wuli fan bɛɛ fɛ ni ka taa ni bɛɛ lajɛlen yen nɔ ko u selen poste la o dugusɛjɛ u ka sɔrɔ ka u ye maa minnu minɛ k'olu labila ayiwa ko olu fana bilalen olu fana ma dɔwɛrɛ kɛ olu ye fɛɛrɛ kɛ ni ka taa plainte don finitigi ninnu kama ko ka d'a kan k'a fɔ ko u minɛra cogo min na ko u tɛ minɛ cogo ye ko ka d'a kan fana tuguni ko u minɛtɔ fana ko mɔgɔ caman banana ayiwa ko o plainte donnen commune 6 tribunal la sa u taara ni preuve ye maa minnu banana k'u y'olu yira ani baliforogo minnu tun bɛ yen nɔ u y'olu bɛɛ fara u ka dossier kɔnɔna kan ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la